Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Complexe scolaire Mamadu Kamara, ni so kologiriya bɛ bɔ a soubassement ɲuman na, denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadu Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun, yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso, jardin d'enfant, fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali. Wa fɛn mun bɛ complexe Mamadu Kamara la mun tɛ fan tɔw la, n'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na, dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi sɛptanburu kalo tile 10. Wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banakabugu, Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma, baw waati sera ka ban. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair: informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. لبيك اللهم لبيك. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce cinquième pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajɔ ATT-bugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye, san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ, denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲinan sa, min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye septième année na, o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye. Kalo kalo sa, kalo sara kɔni, o ye 1500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la, diɲɛ ale kɛcogo la. O de la sa, ekɔli karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na, min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na. École franco-arabe Kalifa Kasoge, u kɛlen don ka panneau solaires sigi, ka jibondow fana sigi, yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa, a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-bugu 759 logements, olu ka suguni fitininin kɛrɛfɛla la, ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na. Daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma. Ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa, nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo, o ye 91 22 73 50, 89 44 38 88, 74 02 93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini, aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn, ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye. A y'aw boli joona, sabula pilasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence do. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonus ye. Awɔ, ni wari bonus ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye araba ye, octobre kalo tile 8 san 2025. An ka kuma la kumabaw bɛna na tali kɛ min na, o filɛ nin ye. Falaye, i ni sɔgɔma. Kunun ni bi ma kɛ kelen ye dɛ. Hali n'a sɔrɔ a ma k'an sago ye fɔlɔ, parti sakanati a ma k'o ye fɔlɔ, nka a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Kunun ko gouvernement y'i kun bɔ ji la Falaye. Baara dɔ kɛra premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ dɔ kɛra fɔlɔ ministres ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ, k'a tabali gosi ma bɔ foyi fɛ Falaye. Premier ministre aa ko kunun da in a ma nɔgɔya dɛ. Nka o kɔfɛ u ye maa 2 bila ka taa kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ kelen in na yen. Fɔlɔ o ye DNCC directeur ye, n'o ye directeur régional du commerce, de la concurrence, de la consommation ye, o ka dankan de tun bɛ yen, o kumana. ONAP ni o bɛ tajiko kunna Falaye, o ɲɛmaa fana tun bɛ yen, o fana kumana. U ko k'u to kunnafonidi la kunun ko ni Ala sɔnna a ma k'an bɛna na yɛlɛmaw ye taji diliko la k'a daminɛ bi sɔgɔmada in na la Falaye. Ayiwa, anw kɔni solila ka bɔ, an sira fana an sen kan, an ye min ye a ka fisa dɔɔni. Layidu min taara dɔɔni dɔɔni bɛ ka na a la. Taji kun fɔlɔ minnu nana, Radio Mali ye min k'o la, an na o ja fana yira maaw la Falaye. Nka tajiko gɛlɛya in, n'an bolo 2 dalen don an kun yan Bamakɔ, k'an bɛ k'an ka motow kolonkolon anw ka duguw la, n'o ye Segu mara ye, Kolongo ni Masina Falaye, malogosi de bɛ sen na yen. Malogosilaw ko ko taji a sɔrɔbaliya a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya olu kan. Kulukorokaw fɛ yen, kalanta kɛra, o ye tiɲɛ ye, nka kalanso 100 olu datugulen don k'a sababuya kɛ basigibaliya ye. Bayangarakaw ta kalanso minnu tun bɛ yen ni maaw y'u sigiyɔrɔ bila, n'olu tun b'a kɔnɔ Falaye, olu labɔra, nka ha ekɔli karamɔgɔw yen dɛ ban. Gundamukaw olu ye taasibila kɛ ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma, sabula kari tɛmɛnen tun ye ekɔli karamɔgɔw tɔgɔla don ye Falaye, n'o ye octobre kalo tile 5 ye. Furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi, AES furancɛla wasabulon, ale y'olu bisimila kununko a ka baarakɛyɔrɔ la. Min mana sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na, an bɛna olu de walawala aw ye bi sɔgɔmada in na Jani ale sanfɛ. Falaye ko ni duntulu banna ko gɛrɛ bɛ kɛ mun tulu la, n'o tɛ yen dun, gɛrɛ bɛ kɛ tulu jumɛn na? Bamananw ko ko digi dan ye ntɛnɛn ye, ni ntɛnɛn tɛ maa minnu ka dugu la dun, u b'a kɛ cogo di? Nka Falaye, foyi ti fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ. N'i kɔni ko fantan ma ko kungo filɛ, i y'a bila a dɛsɛ kɛnɛ kan. Falaye, anw ta ye hakilila jigi, sabula fɛn caman bɛ yen ka kɔn bi ɲɛ, anw ye olu dantigɛ, an ye laseliw k'o la k'a sababuya kɛ an ka ɲininiw ye, a n'an ka wulikajɔw ye, a n'an ka kunnafoni o sɛgɛsɛgɛli sira ye Falaye. Salon ko avril kalo, n'o ye san 2024 avril kalo ye, anw ye maaw lasɔmi yan, n ko an k'an kɔlɔsi, n k'an ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la nansaralakaw bolo. Nansaraw Falaye, olu bɛ se k'u yɛrɛ damana kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, u b'u ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, nka min ye ka ɲɛsin anw ma, u da bɛ file kelen na, u da bɛ baara kelen na, wa u ka ŋaniyaw ye kelen ye ka ɲɛsin anw ma. Anw de t'a faamu waati dɔw la, a bɛ k'an ɲɛna ko dɔ b'an fɛ ka tɛmɛ dɔ kan Falaye, a si ma fisa ni si ye. Avril kalo san 2024, anw ko maaw ma yan, n ko baara min bɛ ninnu bolo, o ye ka sɔrɔdasi minnu filɛ fanga la nin ye, k'u ni jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni, ka mangoya duloki ta ka don u kan na, ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to jamanadenw bɛ se ka muruti. Nin taabolo 3 bɛɛ lajɛlen a lawaleyara dɔɔni dɔɔni Falaye. Waati min na an bɛ bi, o ye ka jamana yɛrɛ sɔrɔ k'ale firi, ka a bila a kunberekun kan, a kana se ka wuli tuguni cogoya si la. Wa min ye laɲini ye, an ye min ye u ka sɛbɛnw na, O ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan, marafa ka taa an k'an kari ɲɔgɔn kan. U yɛrɛ kun ka kun fɔlɔw la ko min kɛra Siri fala ye, k'o ɲɔgɔnna k'u b'o kɛ anw fɛ yan. U tilara k'a b'o la tuguni ko min bɛ Sudankaw fɛ yen, k'u na anw Sudanize ya fala ye. Min ye nin ko ninnu ye, a caman sigira sen kan, nka min ye jamana in ye, a denw u ka faamuya n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, a y'a to u ye ko caman faamuya. Bi an bɛ min na, n'o ye tajiko ye fala ye, n'an ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la, n'an bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la, n'an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la, ni jamanadenw kɛlen don k'o faamu, an k'an labɛn fala ye. Da ka sunɔgɔ tɛ maa sɔrɔ tuguni koyi, lafiya t'an ye. N'an k'an m'an yɛrɛ ta, an k'an cɛsiri k'an wuli k'an jɔ fala ye. Mun bolodalen d'u bolo? An ka jamana sɔrɔ yɔrɔw, an ka iziniw, an ka baarakɛyɔrɔw, an ka sɛnɛkɛla minnu filɛ nin ye, n'u ye sɛnɛba kɛ nin ye, n'u bɛna tigɛli kɛ, ni tajiko in ba sigira, u bɛna u ɲɛsin olu de ma fala ye. A sɛbɛnnen d'u bolo, a baaraw b'u bolo, wa u yɛrɛ bɛ bɔ tuma caman k'a dantigɛ k'a fɔ an ye. Min bɛ maa ga i kamana na fala ye, o ye k'a fɔ Mali jɔlen don hali bi, o de tɛ ka faamuya dugu caman fɛ bi. Nin kɛra jamanaw la, a tɛ nin bɔ olu dafirila fala ye. Sisan n'an ye tajiko sinsin, ka tajiko ɲɛ sɔrɔ, an k'an labɛn, an ka iziniw, an ka baarakɛyɔrɔw, an ka dugubaw, an ka magoɲɛyɔrɔw, an ka hakili to an yɛrɛ la. Maliden ye wulikajɔ kɛ ka faamuyali kɛ, k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye min f'u ye, a kow bɛ sen na. Fala ye, waleya min filɛ nin ye, a man gɛlɛn dɛ, nka a tɛ taa cɛsiri kɔ, a tɛ taa timinandiya kɔ, a tɛ taa yɛrɛ di kɔ, a tɛ taa yɛrɛ maguwan kɔ, a tɛ taa ka se i nege la kɔ, k'i yɛrɛ minɛ ka kɛ i faso kɔ o kɔ. Yɛlɛma min ɲininen don an fɛ bi, a ka gɛlɛn, sabula an ka jamanaden caman su ɲɛ fiyɛlen don bi ka ɲɛsin nafolo ma. N'i ye nafolo da bi fala ye, maa caman bɛ yen, o kumakan bɛ yɛlɛma, o danbe bɛ yɛlɛma, o tabiya bɛ yɛlɛma, o bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ, wari min b'a bolo kɔrɔ a ka se ka o sɔrɔ. Fala, n t'a dɔn n'i hakili b'a la, juillet kalo ale ni juin kalo tɛmɛnen, ninnu y'u sen da u ka nɛgɛ kan taki ko daba an ye, suna t'an ye. O min ma sen sɔrɔ, sabula o y'a sɔrɔ politikimaw u kun y'olu bila baara la mars kalo tɛmɛnen in na, o fana ma se ka ɲɛ sɔrɔ min kɛ. Sisan sa ko ka wuli ka jɔ kɛ dɛ, sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ minnu filɛ nin ye o, u ni politikimaa jumɛnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, u ni duguden mafalen jumɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo, u dili donnen don yɔrɔ jumɛnw na, an ka fɛɛrɛ sigi sen kan, mangoya an k'a ta k'a ɲɛsin u ma. Nin bɛɛ la fala ye, min ye nansaraw ye, u n'u ka fɛɛrɛ jugu bɛ ɲɔgɔn na. Wa waati dɔw senfɛ fala ye, u b'an lasunɔgɔ, u bɛna ni maaw y'an fɛ yan k'u nana bɔ an ye, k'an n'u ka kuma, k'u bɛ fɛɛrɛw yira an na. O waati kelen u b'u fɛrɛ an ma. Fala ye, n'i ye diplomatiba ninnu ye yan tuma o tuma, n'i ye valisibatigi ninnu ye yan tuma o tuma, n'i ye senkola ninnu ye tuma o tuma, a waati kelen a jateminɛ mɔnɛ dɔw bɛ ka don an na, walima mɔnɛ dɔ bɛ ka dabɛn. Nka bi Mali sinsinnen don min kan fala ye, o ye baarakɛlaw ka jɛkuluw ye. Mali sinsinnen don mun kan, o ye jumɛn ye? O ye jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka timinandiya ye. Mali sinsinnen don mun kan, o ye mun ye? O ye tilennenya ni danaya min ni jamana ɲɛmaaw kɛlen don k'o ta ka baara kɛ n'o ye, u k'u jija o de la fala ye. I bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ, ni danaya bɔra i ni maaw cɛ, kana hali yɛrɛ sɛgɛn. I bɛ kɛ kumakɛla fu de ye, maa si t'i lamɛn. Fanga ni hinɛ t'i taa, fanga ni makari t'i taa fala ye. Sabula i ye min kɛ cɛw la, i t'a tɔ, n'u segintɔ y'u sɔrɔ, u b'a min da k'a ka jugu o ye. N'i tora sulusala la fanga da la, k'a kɛ makari ye, k'a kɛ hinɛ ye, n'u y'a sɔrɔ don o don, u bɛ min da i kan, i yɛrɛ b'a ye. Ɲɛmaaw sigilen don bi, u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ko caman na, nka a kɛcogo man di maa caman ye. Fala ye, jamana jɔ tɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen sago ye. Jamanaden fanba ko mun, aw ye baara minnu daminɛ, a ye tilennenya ni laadiriya min ta, a y'aw tilen, aw k'aw sin. Fala ye, walahi, maa maa n'i tilennen, i bɛ baara kɛ i diinɛ ni ŋaniya la, i tɛ fɛn bɔ fɛn na, i tɛ maa bɔ maa la, kana maa yɛrɛ ɲini, Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ. Nka e bɛ k'a ɲɛ, e kɔmɔgɔw bɛ k'a tiɲɛ, e maa minnu sugandi, olu bɛ denjuguyaw la, olu bɛ yuruguyurugu la, olu bɛ namara la, fɛn tɛ ka fɔ olu ye. Fala, i b'a dɔn min ka jugu Mali kɔnɔ, a bɛ komi ne y'i kun bɔ fenêtre fɛ k'i bɛ lajɛli kɛ, e ɲɛna ko maa si ɲɛ t'e la, k'a sɔrɔ o tilar'i la ka ban. Jamana in kɔnɔ yan, kan'a kɛ dɔrɔn. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ, u bɛ tamakiya i ma, u b'i to yen, nka i bɛ ka fɛn fɛn kɛ k'u t'a kalama, ayi, o jamana tɛ Mali ye. E m'a ye ne b'a f'i ɲɛna n ko ŋunuŋunu minnu bɛ fɔ anw ka jamana kɔnɔ, n ko maa kana girin k'u fili wa? A ŋunuŋunu bɛ wolo mun na fala ye? Tiɲɛkisɛ bilen tɛ. Nka min bɛ i kisi o ma, i tilennen, danaya b'i kan, maaw b'i kumakan lamɛn. N'i bɔra nin kɔnɔ, i ye fɛn o fɛn kɛ, i bɛ fu la fala ye. Anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na, an n'u ka danfara ye mun ye? Tile fila in na, an wulilen filɛ k'an jɔ nin ye, k'an cɛsiri. Waati mana se, an b'an kɔ sɛmɛ, o t'olu fɛ yen. An ni jamana fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn na fala ye, degun b'a bɛɛ kɔnɔ bi. A masuru ye jumɛn ye? O ye Faransi ye. Mun tɛ Faransi bi? A tɔ tora mun ye ni président gɛnni tɛ? Nka o bɛ k'u bali baara min b'u bolo anw ka jamana kɔnɔ ka degun ta ka ɲɛsin, o bɛ k'u bali o la wa? Sabula olu fɛ yen, baara bɛɛ n'a kɛbaa don. A mana kalifa i la, i b'a kɛ ka se f'a dan na. Macron ko tɛ, Trump ko tɛ, Poutine ko tɛ, Chine jamanakuntigi ko tɛ. Kuntilenna ni baara kɛcogo de bɛ jamana la. N'e nana, i b'o o de kɛ. O de la dilannen n'olu fɛ yen. Anw ta ye, Karimasina nana, ale ka sira filɛ nin ye. N'o taara, an b'o bila. Jamana yɛrɛ kan ka sigi mun kan, ka baara kɛ mun kan, ka kuntilenna jumɛn di jamana ma, ko maa o maa n'i nana, i ka baara kɛ ni o ye. F'an k'o de ɲini. Maa tɛ se ka minnu wuli, maa tɛ se ka mun bali. Jamanadenw yɛrɛ ka kɛ fana, u wulilen don k'u jɔ. N'o tɛ, kuma o tuma ka taa ɲɛnabɔ yen, o t'a ɲɛ ye dɛ. Ɛ, a fɔra k'e ka da kɔlɔsi fala ye, e ye ko bɔ ka taa n'o ye tulonkɛyɔrɔ la i fɛ. Ɛ, e ye da jumɛn kɔlɔsi? Anw ka ko caman bɛ ten de. Ah non, hakili b'a la, n bɛ taa dɔɔnin sunɔgɔ so, n bɛ tila ka na. Ɛ, mɛ n'e ma mɔgɔ bila i nɔ na, n'i taara dɔɔnin sunɔgɔ, dɔ fana bɛna dɔ sunɔgɔ i jɔyɔrɔ la ye dɛ. Baara bɛ kalifa minnu na, u k'a sen fɔ a da, u k'a baara kɛ. Falayi, ko bɛ nin pétrole ko in na, ko bɛ nin gazi ko in na, ko bɛ nin gɛlɛya in na, an da bɛna na s'a ma don nataw la n'Ala sɔnna a ma. I ɲɛ b'a la nin bɛɛ la han, dɔw bɛ marché ɲini na fana fala ye nin ko fana kɔnɔna na. Baarakɛyɔrɔba dɔ, o essence ko fana bloqué don nin ko in kɔnɔna na fala ye. A dilen don jɛkulu fila ma. A taji dili, an bɛ nin bɛɛ la han, o bɛɛ bɛ ka kɛ jamana kelen in kɔnɔna na yan. O de la an bɛ ka fɛn minnu kɛ, a tɛ taa cɛsiri kɔ. Kuma dɔ la, ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o, jɔn de bɛ ka Mali ko ɲɛnabɔ fala ye? Jabaru masa. Sinon ko ninnu ka bon ɲɛmaaw ma o. Ko ninnu tigi wɛrɛ b'u, tigi wɛrɛ bɛ jamana na min tɛ anw si ye. Nka an kana to olu ka tigɛ an na, olu fana kana an bila fala ye. Fitinin fitinin minnu bɛ ka kɛ bi, an kana jɔ olu la. N'o tɛ fala ye, diɲɛ ta i k'a lajɛ kɛ, tiɲɛ bɛ min? Anw ko ko anw ni minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, an ni minnu bolo tɛ ɲɔgɔn bolo, an sɔnnen don minnu ye, an ma sɔn minnu ye fala ye. Diɲɛ lajɛ. Misali surun, n tɛ taa ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ. Maa min tun bɛ yen, banbaanciwale kɛbaa don, nijuguyawale kɛbaa don, diɲɛ bɛ k'a ɲini, diɲɛ seleke naani tɔn yɛrɛ han, o de bɛ k'a ɲini. U nana n'o de ye k'o ko k'o jɛ, k'o kɛ jamanakuntigi ye, k'o kɛ Siri kuntigi ye. Jamana 150 Nations Unies na fala ye, a nana kuma ta o de ɲɛkɔrɔ. Wa i b'a kalama ko hali bi Julani, a ka nɔminɛli, ko ni maa min sera k'a kunkolo tigɛ fala ye, min ye dollar wari miliyɔn 10, a bɛ d'i ma. Halisa a bɛ Nations Unies page sanfɛ, a ma jigin ka bɔ yen. Nka o nana n'o ye, u mana n'o ye Nations Unies na jamana 150 ɲɛna ka na kuma. A la ntulomayɔrɔ ye min ye fala ye, u ma dan o ma o. N k'u taara n'a ye université la Colombikaw fɛ yen, New York. A taara ka taa barosigi kɛ yen. O barosigi senfɛ, a ka dalaminɛkala tun ye maa min ye, i b'o dɔn. Ayi, Américains ka commandant militaire min bɛ Irak. A donnen, o yɛrɛ ko a ma ko salamu aleykum président. A ko waaleykum asalamu. A ko e, nin ye e ye wa? Ko awɔ. Ko e dun tun bɛ ne bolo kasoladenya la Irak 2004 dɛ. K'i y'i senfa ka bɔ, ko bi k'i filɛ président la, nin ye fala ye. Diɲɛ tiɲɛ bɛ min? Commandant en chef des opérations militaires des États-Unis en Irak 2004, a ye Julani minɛ k'a bila kaso la fala ye. 2025, u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Université de Columbia la, ale de bɛ k'a ka fɛnw traduit mɔgɔw ye. An bɛ tiɲɛ jumɛn ɲini? K'a ye n ka cɛ ɲini k'a kun tigɛ, cɛ filɛ nin ye, masakɛ farankan nin ye. Diɲɛ bɛɛ sɔnna a ma. N'an ma fɛn faamu, an kan k'o kɔni faamu dɛ. A ɲini yɔrɔ man ka janya o. O de la an bɛ baara min na bi, an k'an cɛsiri, tulonkɛ tɛ yen. Jamana o jamana n'i ko i bɛ wuli k'i jɔ fala ye, i bɛ sɔn magɛn ma. N dɔgɔnin dɔw ye n wele kunun ka bɔ Balabugu, k'u bɛ k'u ka moto pousser, ko tɔnɔ Kasim, ko n'o y'a sɔrɔ ko Carburant tɛ bolo. N ko ne yɛrɛ nana n sen na, ne bɛ n sen na don o don, tajiko don, tajiko tɛ, ne bɛ na n sen na don o don baarakɛyɔrɔ la. A y'aw jija, a ka cɛsiri, a ka sɔn maguwa ma, yaasa minnu bɛ fɔ an kɔ olu fana ka hɛrɛ sɔrɔ. Anw bɛ dɔw de ka lahɔrɔma kɔnɔna na, an fana ka sɔn. Président bɛ segin nin kuma in kan kuma caman. Ale y'a ka diɲɛlatigɛ di ka ban, fɛn fɛn bɛ bɔ a la, ale président jɛra n'a ye. An fana ka sɔn waati gɛlɛn an k'olu kun. Réseau ka kuma ninnu, sɛbɛnni kalantanw, maa minnu b'aw dusu bɔ, a y'o to yen, a k'aw faso lajɛ. Ko foyi tɛ yen ko t'a duguma, nka an k'a lajɛ mun b'an ka jamana nafa. Sɔgɔmada in na fala ye, an tun b'a fɛ ka nin fɔ. Gouvernement ye lajɛ kɛ kunun tajiko ta na sira fɛ, ko yaasa sɔnɔgɔya ka se ka don ko la. Premier ministre a ye ministre damadɔ wele ka na u ka na u ka jɛ ka kuma, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na tajiko in na fala ye. O kɔfɛ sa, kunnafonidi baro sigira sen kan. Min ye direction générale du commerce de la concurrence, Sumala Jite, ale tun bɛ o kɛnɛ kan, dankan don, ale ye DNCC dankan ye. ONAP o directeur ba yɛrɛ tun bɛ yen, ni o ye Modibo Guro Jali ye. Olu ni baro kunnafonidilaw ye baro sigi kɛ. Baro sigi in senfɛ fala ye, k'u bɛna jɛkulu wuli ka taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na, taji mara yɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ, ka taa lajɛ a taji mara ko bɛ cogo di, mun bɛ mun kɔnɔ, mun tɛ yen, mun bɛ yen. Sitɛriniw fala ye, k'u bɛna olu fana jate sirabaw kan k'o se ka olu dan dɔn. Fɛɛrɛ fana sigira sen kan fana, min ye mɔbiliw minnu bɛ na ni tajiw ye ka bɔ fo an ka jamana dancɛw la fala ye, ka na don fo an ka faaba kɔnɔna na, an ka duguba kɔnɔnaw la. Wolomasiri taba bɛna o baara kɛ, o bɛ se ka sigi sen kan cogo min. O fana mana tɛmɛ ka bɔ yen, sɔngɔ minnu fɔlen don taji la, ka jɛkulu sigi sen kan ka taa fana ka t'olu lajɛ station olu kɔnɔna na fala ye, ko station k'u bɛna olu fana jate k'o hakɛ dɔn. N'a kɛra baara ye, anw bɛ tilen k'a fɔ yan ko station dayɛlɛ bɛ jamana in kɔnɔ fala ye, su ni tile. Ja anw yɛrɛ ka gouvernement t'anw ka station yɛrɛ da dɔn. Taji bɛ joli kɔnɔ, a tɛ joli kɔnɔ. Baara filɛ nin ye fala ye. Ça veut dire que minnu yɛrɛ bilalen don baaraw la an ka jamana kɔnɔ, olu tɛ baara yɛrɛ kɛ quoi. Station kɔni bɛ ka dayɛlɛ dɔrɔn. Don an dun y'a fɔ n ko kɔlɔlɔ bɛ a la fala ye. Taji, ala ka n'i ci k'a bila i ka so, i bɛ bombe à retardement dɔn wa? A ka jugu o ye. An bɛna tila k'an da don a la. Barosigi in senfɛ fana fala ye, min ye maa fila in ye, directeur fila in, ko jamanadenw k'u hakili latigɛ ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan, taji a bɛ se ka na cogo min na dɔɔni dɔɔni, yaasa an bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na, ko baaraw sigira sen kan jamana ɲɛmaaw olu fɛ. Fala ye, kunun ko taji kun fɔlɔ minnu donna, arajo Mali maaw y'olu kunbɛn, an k'olu yira maaw la. Ceci est une bonne nouvelle pour la population malienne. L'arrivée de ce convoi de près de 300 citernes pour rapidement répondre aux inquiétudes soulevées par la crise de carburant. Ceci démontre la détermination du gouvernement du Mali à répondre aux aspirations du peuple malien avec promptitude. La population apprécie. Ne bɛ Ala fo, Ala barikada, k'an ka sɔrɔdasiw fo. N b'a fɔ maliyɛndenw ye, bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasiw fɛ. Ni mun tɛ sɔrɔdasiw fɛ, ka kɛ sɔrɔdasiw fɛ. Mɔgɔ olu bɛ kungo kɔnɔ bi, an bɛ sunɔgɔ la. Ni sɔrɔdasiw nana ni citerne ye bi, an k'a bɔ k'u fo, k'u waleɲuman dɔn. Jamanaden bɛɛ kan ka jateminɛ k'a fɔ, jamana in mana kɛ togo o togo, an b'a fɛ. N'a y'an kana moto yɛrɛ sɔrɔ ka moto boli yɛrɛ, an bɛ jamana in fɛ, an bɛ sa jamana in nɔfɛ. Le convoi est arrivé sous le regard vigilant de la brigade des produits pétroliers du Mali. Oh, on est très fiers. Comme toute la population malienne est très contente vraiment de ce convoi qui s'est très bien passé. Même ça a été du, mais ça s'est passé dans de très bonnes conditions, sans heurts, vraiment. Il y a lieu de saluer vraiment les forces de l'ordre, les forces armées, qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite vraiment de ce convoi. La Direction générale des douanes, à travers le Bureau des produits pétroliers du Mali, salue l'engagement et la détermination de l'ensemble des acteurs pour l'atteinte des objectifs fixés par les autorités maliennes. C'est le lieu donc de saluer, de remercier les plus hautes autorités du pays, à savoir le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, le Premier ministre, toutes les autorités administratives, depuis le bureau de Kadiana, Bougouni, le gouverneur de Bougouni, le directeur régional de Bougouni et l'ensemble de tout le personnel jusqu'à l'acheminement de ce convoi au niveau de Bamako. Nous avons constaté ces derniers temps avec beaucoup de regrets et d'amertume les pertes infligées à nos opérateurs pétroliers, aussi bien les moyens de transport, les citernes, ainsi que les pertes en vies humaines. Et c'est le lieu donc de s'incliner devant la mémoire des disparus. Nous sommes confiants en nos opérateurs. On sait que les opérateurs pétroliers, c'est des battants, c'est des vrais patriotes. Ils se battent nuit et jour pour ce pays. Et j'en suis sûr et persuadé que rien n'est de trop pour la patrie. Et nous sommes convaincus que ce pays va rester debout par la grâce d'Allah. Ils vont se battre pour ravitailler correctement ce pays en produits pétroliers. C'était une fois de plus l'occasion d'inviter. Ayiwa, ɲɛmaaw ka layidu fala ye, an bɛ dugawu kɛ a ka timɛ, a ka se ka sigi sen kan. N y'a f'i ɲɛna n ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɔ tɛ ban ko in kɔnɔna ka du fala ye. Pɔmpisiw ani syndicat min bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ essence feere station na, u ka ɲɛmaaw ye weleweleda kɛ fala ye. Dawuda Danbele, n'o y'u ka kunnafonidi ɲɛmaa ye, a ye min fɔ, an ka jɛ an ka o lamɛn, sabula a ye kuma min fɔ, kuma barakamaba don, kuma min n'a bɛ mɔgɔw caman da dugu kɔnɔ. An ka jɛ k'a lamɛn. Ok, salut camarade, camarade salut. An b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Mali station kɔnɔ baarakɛlaw fo aw ka wuli ka jɔ ani aw ka cɛsiri n'a ka faamu la. Moi, c'est Daouda Damele, secrétaire à l'information du comité syndical de Total Énergie, actuellement ni a kɛra Koli Énergie. Secrétaire au conflit de section des entreprises pétrolières du Mali. Foli tɛmɛlen kɔfɛ, kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnlen ka di bɛɛ lajɛlen ma, aw bɛ se ka kolonkolon pour que an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ka se k'a sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ɲɛmɔgɔw, n'o ye an ka gérants ye. Carburant bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dingɛ kɔnɔ, u kana carburant garder dɛ. Ni carburant bɛ aw ka dingɛ kɔnɔ, a ye carburant feere population ma, population bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na carburant ko la. Hali n'a y'a sɔrɔ carburant ko gɛlɛya bɛ yen dɔɔni, mais a bɛ aw minnu ka dingɛ kɔnɔ, aw station minnu ka dingɛ kɔnɔ, a kana garder, a y'a feere population ma, o ka se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ cogo min na. An y'o de fɔ an ka point de presse kɔnɔna na. Ni gɛlɛya nana, population, gouvernement, an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de, gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na, ou bien mɔgɔw bɛ se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ cogo min na. Ɔ, mais n'a kɛra ko dɔw bɛ yen ko carburant b'olu ka dingɛ kɔnɔ, u bɛ k'a garder, u tɛ ka sɔn k'a feere, mun na? Ko parce que gouvernement donna olu ni clients ni ɲɔgɔn cɛ prix ko la. Gouvernement dun y'a yira k'a fɔ ale ye prix min sigi carburant sɔngɔ la, ko maa si kana tɛmɛ o sanfɛ. Ɔ, gouvernement ye o wulikajɔ min kɛ, a n'o sɛgɛsɛgɛli min kɛ tile 2 in na, ɔ, an ka information la, o station dɔw bɛ yen, u balen don ka carburant feere ka sababu kɛ mun na? Gouvernement donna olu ni clients ni ɲɔgɔn cɛ prix ko la. An t'a station kelen dɔn, an fana y'a mɛn o mɛncogo de la. Ɔ, a bɛ se ka kɛ n'i ye kuma min fɔtɔra ye ka caya, i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ dɔɔnin bɛ a kɔnɔ. Ɔ, o la an bɛ se ka mun fɔ, an section des entreprises pétrolières Mali kɔnɔ, an bɛ se ka mun fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye, n'o ye an ka gérants ye: ni carburant bɛ maa o maa ka dingɛ kɔnɔ, ka na carburant in garder, a bɔ i k'a feere population ma. N'a banna yɔrɔ min na, o y'a bannen ye, yanni i garijɛgɛ ka don dɔ wɛrɛ la. N'o tɛ, gouvernement ye mesure ta o fana kama dɛ. Agents bɛ ka yaala, u bɛ taa station na, u b'a fɔ carburant bɛ yen. N'i ko carburant tɛ yen, o yɔrɔ bɛɛ u bɛ carte yira la k'a fɔ olu ye agents de ye. Donc e ko carburant tɛ yen, an k'a sɛgɛsɛgɛ, an ka taa dingɛ juger. N'u dun taara dingɛ juger k'a sɔrɔ dingɛ falen don, ou bien caman bɛ dingɛ kɔnɔ, i balen don k'a feere, i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ. A kɔlɔlɔ cɛ ka jugu dɛ, a kɔlɔlɔ cɛ ka jugu fo ka taa fɔ a to ten. O la aw bɛ se ka vocal kolonkolon ka se aw ka gérants ma, a ka baarada ɲɛmɔgɔw ma. Carburant bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ, i bɛ station o station na, carburant bɛ a dingɛ o dingɛ kɔnɔ, i kana garder, carburant bɔ i k'a feere population ma. An bɛ se ka mun fɔ, o y'o de ye. An y'o de fɔ, an tɛna sigi. An se ye mun ye, a n'an ka wulikajɔ ye min ye, n'Ala sɔnna ma, an b'o kɛ ka fara jamana ta kan. Anw se fana ye nin de ye, k'aw lasɔmi. Ni mɔgɔ min y'i tulo gɛlɛya ka carburant to i ka dingɛ kɔnɔ ka ban k'a feere, ni contrôleur sera i ma yen, aa, n'i ye mun sɔrɔ, i y'o san dɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma. Ala ka faamuyako ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Toujours aw balimakɛ n'a baarakɛɲɔgɔn don, Dawuda Danbele, secrétaire à l'information du comité syndical de colis énergie, secrétaire au conflit de section des entreprises structurées. Ala k'an fama ni gɛlɛya in ɲɔgɔnna ma. Hakɛto b'u la, sɔli ala rasul. Awa. Ayiwa Falaye, yɔrɔ nin ma bɔ anw da dɛ. Ɔhɔ, anw dun y'an da fɔ yan kunun, maaw m'a fɔ ko tigi t'an tigi. Ɔ, nin kɔni b'a kɔnɔna na yen. Falaye, ko in a y'a to an ye fɛn dɔ faamu. Station saba bɛ yen, an b'olu fo. Yara Service, u y'u jɔ u jɔyɔrɔ ko in na. Taji, gasoil, u y'a feere fo ka t'u ka u ka pɔmpisiw u kirikara. An b'u fo, n'o ye Yara Service ye, Moribo n'a ka baarakɛlaw, an b'u fo. Anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan, min ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ ye, Abu Tarawele, ale fana bɛ yen, ale ye gérant ye Yara Service la anw kɛrɛfɛ yan. A fana ka maaw sira baara la ka tile baara la, hali sisan u bɛ ka taji feere. Corridor, n t'a tigi dɔn dɛ, nka n b'a fo. A ka maaw, u y'u se kɛ f'u ye mɔgɔw yɛrɛ bila, denmisɛnnin dɔw bila Falaye k'u jɔ k'u filɛ, u ka mɔgɔw sɛgɛnnen, u k'a di maaw ma, u ka se k'a feere. Donc an bɛ Corridor mɔgɔw fana fo. Shell fana y'i jɔ a jɔyɔrɔ Falaye, u y'a feere fo ka taa ban tayi, f'an yɛrɛ duguna dingɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Donc an bɛ nin station saba in fo. Nka Falaye, nin ko bɛɛ lajɛlen na, maaw bɛ yen, mɔgɔw bɛ ɲinɛ olu kɔ. Maaw bɛ yen, mɔgɔw tɛ olu tanu. Maaw bɛ yen, mɔgɔw tɛ fɛn fɔ olu ma. Maaw bɛ yen, mɔgɔw bɛ ɲinɛ u kɔ. Falaye, o ye sofɛriw ye. Taji nana, taji sɔrɔla, an y'an diya, an ka ɲinɛ sofɛriw kɔ. A dɔw bananen don, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka nɔgɔya kɛ u ye. A dɔw bɛ yen, olu minɛnen don otage la, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka u ɲuman segin an ma. Falaye, a dɔw bɛ yen, u joginnen, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'u ka bana nɔgɔya. Minnu bɛ sira kan, Ala k'u kisi, Ala k'u tanga, taa ni ka segin ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an n'u u ye. Bi bi in na Falaye, Sinakɔr Mali a syndicat maaw ani maa maa bɛ yen k'o bɛ citerne boli, n'u bɛ syndicat wɛrɛw la, an b'u fo, parce que u fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. U y'a ɲini u ka baarakɛlaw fɛ, u ka baara kɛ. Nka Falaye, olu ta tɛ mɔbili ye dɛ. Ni mɔbilitigi ko a ka mɔbili ti taa, sofɛri se t'o la. Nka an bɛ sofɛriw fo, sabula an b'a dun bɛ baara min na. Falaye, ɲɛ bɛ nin bɛɛ la, u kɛlen don ka communication fana sigi u ni ɲɔgɔn cɛ pour que i kana taa bi dingɛ kɔnɔ. Dɔ tɛmɛna degun dɔ la, u b'a kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn labɔ a kalama, yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Sɔgɔmada in na, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka baara kɛcogo ɲuman na. Bagayogo n'a ka cɛdenw, k'u ni baara, ko anw kɔni b'a dɔn u bɛ min na bi jamana in kɔnɔna na, u fana jeno n'o tɛ, n'a y'u fana jɔ, u fana b'a fɔ k'u tɛ taa Falaye yɔrɔ. Ne ka mɔgɔw kɔni, kuma tɛ o, foli t'olu ta la o. Ba armée, Falaye, denmisɛnninw funankɛninw de bɛ kasi la gendarmerie unité la bi ko k'u bila ka taa mission na. U ko o tuma na, olu bɛ toli tan wa, k'olu bɛ se ka sigi tan wa? U bɛ k'a fɔ lieutenant ye: "Lieutenant, n tɔgɔ sɛbɛn, i k'an bila. Nin ye faso ko de ye. A y'an don escorte la. N'an sara, an sa, an sujugu tɛ taa lahara." Fɔlɔ, an b'o sɔrɔdasi kamalenw fo ka denbaya bila, ka muso bila, ka balimaw bila, ka gɛrɛn to yen, ka balontan to yen, ka Bamakɔ zamɛ duman n'a sɛ duman n'a baara kumaba to yen, ka réseaux sociaux to yen, ka Facebook ni TikTok tigɛ ka bɔ i ka téléphone na pewu k'i faso. An bɛ sɔrɔdasiw fo Falaye, k'u ka ɲɛmaaw bɛɛ fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na. An k'an cɛsiri, hɛrɛ bɛ nin kɔ. Hali na anw m'a sɔrɔ, maa minnu bɛna an kɔ, u k'a dɔn k'a fɔ k'an fana ye dɔ kɛ Falaye. Nka anw ta ye kuma ye dɛ. Ɔhɔ, anw se o de ye. N'o tɛ, marafa kɔni a bɛ ci ɲɛna kuma caman, nka n tɛ se a ci cogo la dɛ. Masawule ko n b'a fɔ yan sɔgɔmada in na, min ye ɲagandu ye, Seyidu Basiru, Tumutukaw fɛ yen, Samasa k'a fɔ Gawokaw fɛ yen, min ye Musa ye Segu mara la ani Segu marabolo bɛɛ lajɛlen, Tapa Uri, Dɛnba Jalo, Kayi polisi, an b'a fana fo Falaye, ka polisiw bɛɛ lajɛlen fo. Maa maa bɛ yen, wolomasiri tabaw ka gun ka sɔgɔmada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni cɛsiriw ni timinandiya. An k'an cɛsiri, foyi t'an bolo ni Mali tɛ. An ka kɛ Mali fɛ, a tɔ Ala yɛrɛ b'o nɔgɔya an ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro di Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw Falaye, an bɛ nin bilasiralikan fana fara a kan. Tajiko gɛlɛya bɛ tiɲɛ na bi, a dogolen tɛ maa si la, nka o kɔrɔ tɛ k'an ka taji san ka taa n'a ye so dɛ. Ayi, taji mara yɔrɔ tɛ du kɔnɔna ye. Falaye, taji, n'i y'a mara du kɔnɔ, kɔlɔlɔ fɔlɔ min bɛ a la, a dayɛlɛ datugulen ten, a bɛ ka gazi min bɔ, a bɛ fɛn min bila maaw la, a b'o ninakili kɛcogo, a b'o falen fɔlɔ. Nka a bilalen ten han, a b'o falen. I y'a bila yɔrɔ min na fana, funteni bɛ yen o, nɛnɛ bɛ yen o, a mara yɔrɔ tɛ yen ye. Fɛn min don, a mana ka di ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Filenni ni galama cira ɲɔgɔn na ka fɛn fitinin mɛnɛ, a bɛ tasuma ta. An k'an hakili to o la kosɛbɛ. N'i y'a ye mɔbili jɔlen bɛ mɛn, taji b'a kɔnɔ, labɛnw de kɛlen don Falaye. An ka sow, an kana sɔn ka taa taji san ka taa bila yen ko sabula ko gɛlɛya bɛ yen. An k'a kɛ an ka mɔbiliw kɔnɔ, an kana kɛ budɔnw kɔnɔ, an kana kɛ filenw kɔnɔ, an kana kɛ galamaw kɔnɔ, an kana kɛ segiw kɔnɔ, an kana kɛ minɛnw kɔnɔ ko an dalen don minɛn minnu na Falaye. N'a porokotora, Ala k'an kisi, a bɛ na ni explosion ye i ka du kɔnɔ. Kuranfiliw b'an fɛ yen. Nin waati in na, alimɛti minɛnw bɛ senna fanw na, maaw sigilen u hakili to ko la, a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye. Wa min ye a fiɲɛ fana ye, fiɲɛ min bɛ bɔ a la Falaye, ale ni gasoil, a bɛ na ni kunkolodimi ye, a bɛ na ni ɲɛnamini ye, a bɛ na ni fɔɔnɔ ye. Wa min ye ninakili gɛlɛya, a bɛ na n'o fana se mɔgɔ ma. Wa n'i ma farati fana, farikolo logologo, mɔgɔw fari tɛ kelen ye, a bɛ na n'o ye. Nin bɛɛ lajɛlen de la, a fɔra ko gɛlɛya kɛra cogo o cogo, aw kana taji san ka taa bila aw ka so. O ye bilasiralikan ye, an b'o fɔ an ka jamanadenw ye. Masinakaw fɛ yen Falaye, Kolongo marabolo kɔnɔna na, ko tajiko gɛlɛya, a ko dogolen tɛ maa si la nin waati in na Falaye. Segu kɔnɔ bi, an kɔni ka duguladenw caman bɛ yen bi, olu kɛlen don ka motoculteurs san Falaye. Malogosi, o de b'a 12 fili la koyi. Nka min ye baaraw, u senna sumayara bi Office du Niger kɔnɔ k'a sababuya kɛ Kolongo mara la, taji n'o ye gasoil ye ka kɛ mansin na, o ti ka sɔrɔ. Min ye sɛnɛkɛlatɔnw ye, baarakɛbolotɔnw, u ye welewelemada sa, fɛɛrɛ ka tigɛ koyi. Ni taji ma na, a ko tɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. U dun b'a fɛ ka ninnu tigɛ ka bɔ yen ka contre saison k'o kara kuru kan, sabula ji tonnen don. Kulukorokaw fɛ yen, ekɔliso 101 Falaye, o de datugura k'a daminɛ san 2018 ka na se san 2025 ma. Sijo Tamani maaw, olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Kulukorokaw ka CAP maaw ma, n'o ye centre d'animation pédagogique maaw ye Falaye. U ko ko min ye denmisɛnnin 14 446, o de bɛ bi, o bɛ so. Kalan datugu in kɔlɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. Banbanci wale juguya wale kɛbaaw, olu de kɛlen don ka t'u ca cogo nin dugu ninnu kɔnɔna na. Waleya min n'a kɛlen don ka na ni jatigɛ ye, ekɔli karamɔgɔ ko ntanya, kalanso datuguli, wa min ye kalanso ye ko halisa ko dɔ de bɛ ka fara a datuguli kan, wa denmisɛnninw ka colo colo o fana bɛ ka caya. N'o y'a sɔrɔ olu ta ye banbanciya wale ni nijuguya wale kɛbaaw ye Falaye, min ye Banjagara mara la ye, kalanso olu kɔni kun sera ka kun falen don pewu. Maaw la, maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila san 2025, san 2026, o kalanta kɛra octobre kalo tɛmɛnen. Sijo Tamani maaw ko sa ko Banjagarakaw fɛ yen ko kalanso kɔni dayɛlɛla i n'a fɔ a dayɛlɛla fan tɔw la yɔrɔ cogo min na, nka ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, olu tun bɛ kalansow kɔnɔna na. Nin waati in na, gouvernement ale ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen ban pewu a n'a dɛmɛbaa jɛkulu fala ye. Nka gɛlɛya kɛra mun ye? Ekɔli karamɔgɔw on sont pas vu, ekɔliden minɛnw olu fana ma sɔrɔ. Korokaw fɛ yen kalanso 9 ni maaw tun b'o kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen sera ka dayɛlɛ. Baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen, olu ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ maa minnu tun b'o kɔnɔna na ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ di olu ma. Min ye Bubakari Ɲagali ye, ni ale ye coordinateur ye kalanko kunna Koro kapu kɔnɔna na, ale y'a fɔ studio Tamani maaw ye ko nin degun de bɛ olu kan bi, ko nka ko yɔrɔw kɔni u sera k'olu furan ka olu jɛ, nka ekɔli karamɔgɔw yen tɛ ban dɛ fala ye. O waleya kelen o de fana bɛ Banjagara dugu yɛrɛ kɔnɔna na koyi. Maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila, u ye sigiyɔrɔ sɔrɔ olu ye dugu kɔfɛ ka guwaw turu k'o di olu ma, ko komi sanjiko tɛ ten kosɛbɛ, olu ka t'u sigi yen. Nka min ye ekɔli karamɔgɔw ye, olu ma na koyi. Mumunu Damango, ale min bɛ kunnafonidiko kunna, n'o o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn bɛ yen n'o bɛ musaka di yaasa ka se ka nin baara in kɛ, ale ye nin fɔ studio Tamani maaw ye. Fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ, denmisɛnninw yɛrɛ baɲumankɛw de nana ka na minɛnw d'u ma yaasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min. Kayew b'o la, bigiw b'o la, ani ekɔliden minɛnw. Maa minnu bɛ sa n'olu denw kɔni denw b'u bolo, n'olu kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na, u ye dɔ di olu ma. Waleya in yɛrɛ kɛra maa minnu fɛ sa, n'o ye Musa Tarawele, n'ale ye conseil pédagogique ye Bankas, ale fana ye waleya in lakodɔn k'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ɲɛna kosɛbɛ, sabula denmisɛnnin ninnu caman tun bɛ yen, gɛlɛya tun b'u kan. Min ye ekɔliden somaw ye, u caman y'u ka nisɔndiya yira nin waleya in na. Nka a bɛɛ n'a ta fala ye, a mɛtiriw ka kalankɛbaliya kalanyɔrɔw la, o de kɛlen don ka ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bi Banjagara mara la kosɛbɛ koyi. Ekɔli karamɔgɔw k'olu ka tɔrɔmɔɲɔgɔn a ma sara, n'o ye kalo sara ye. Gundamukaw fɛ yen, ekɔli ko ta nasira la hali bi, kari tɛmɛnen n'o ye ɔkutɔburu kalo tile 5 ye, o kun ye ekɔli karamɔgɔw tɔgɔla don ye diɲɛ fan 14 fɛ. Gundam olu ye don in ɲɛnamaya. Ekɔli karamɔgɔw ka baara n'u ka taaɲɛ, u y'o ta k'o kɛ barosigi ye. Barosigi min senfɛ sa, ekɔliden caman ni ekɔliden somaw nana ka na mɛtiriw jansa k'u tanu u ka baara n'u ka baaraw kɛcogo ɲuman na. Mali jɔnjɔn u y'o dasi. Ekɔli karamɔgɔw tiɲɛ don, u bɛ baara bila la nin waati in na fala ye, nka u nan'o kɛnɛ kan sabula a kɛra sababu ye donbolo ka kɛ denmisɛnninlakaw ye, denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ lycée la, ale ni maa minnu fana bɛ yen n'olu kan k'u ka attestation sɔrɔ ka se ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Waleɲumandɔn fana kɛra min ye ekɔli karamɔgɔw ye, minnu kɛra ekɔli karamɔgɔ ɲɛnɛmaw ye ka se ka donbolo kɛ olu ye. Barosigi fana kɛra fala ye, ani farikolo ɲɛnajɛ, u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn. Baara min sera ka kɛ salon ko k'u k'u jija u ka tɛmɛ o ɲɔgɔnna kan, yaasa min ye Gundamukaw fɛ yen, kalan a kana to kɔ, sabula ekɔli karamɔgɔw olu dɔrɔn de bɛ se ka maa kalan fala ye. An bɛ taa fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. Fala, an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen. Général n'o ye capitaine denkɛ ye, o don koyi. Awɔ, Asimi fa ye Bakari Goyita de ye, capitaine de kun don. A sara k'a to capitaine ya de la fala ye. Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Ni n tora k'a fɔ général, capitaine denkɛ ye général, i b'a faamuya, y'a mɛn. Asimi ye général d'armée ye, furancɛla fanga ɲɛmaa don, AES furancɛla fanga waati kɔnɔna na fala ye. Jɛkulu minnu bɛ yen sa, n'olu sigilen don, n'olu kɛlen don ka wasabulon ladegew sigi sen kan bi jamana 3 in kɔnɔna na, général a y'olu bisimila. Maa min tun b'u ɲɛma sa, o ye an yɛrɛ ka CNT ɲɛmaa ye, général de corps d'armée Maliki Jaw. Dunanba ninnu sa, k'u ka baara bɛ tali kɛ mun na, bolodiɲɔgɔnma min bɛ se ka tɛmɛ wasabulonw ni ɲɔgɔn cɛ jamana 3 in kɔnɔna na, Mali, Burukina, Niger. Baara in kɛlen Asimi tilalen ka ɲɔgɔn ye, kunnafonidilaw olu ye ɲininkali kɛ maa min na sa, o ye Mamudu Aruna Jingare ye, n'ale ye Niger conseil consultatif o ɲɛmaaba ye. A ko sa ko kɔni ka kumaw ye kɛra kuma basigilenw ye, kuma ninnu ye tali kɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan, kuntilenna min bɛ yen balimaya ni sinjiya ni bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, k'u ka ko ye tali kɛ o la. A ko k'olu yɛrɛ nana sabula min ye nin waleya in ye, Asimi a y'u bonya k'u karama k'u bisimila. U y'a yira sa k'u nana ka na fɔ a ɲɛna min ye u balimakɛ n'u terikɛ n'o ye Maliki Jaw ye, ale tun y'u wele a ka session min bɛ yen n'o daminɛnen filɛ nin ye, o daminɛli la k'u nana o de hukumu kɔnɔna na. Ale kɔni b'a yira sa k'a fɔ Mali, Burukina, Niger u bɛɛ lajɛlen kɔni donna n'o kuntilenna kelen na nin waati in na, sabula bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kununko min ye CNT ale ka barosigi daminɛ na. A ko ko kɛnɛ k'a ye ko min ye fanga ɲɛmaa ye k'o tun bɛ yen, ale ni maaba falenba wɛrɛw. Min ye honorable Jingare ye, a ko sa k'u ka u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye, a y'a to u sera ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a ma jamanakuntigi saba ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi, n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ni général d'armée Abdramane Tiani, n'u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, k'u y'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ CNT ka barosigi daminɛ na. Min ye général d'armée Assimi ye, k'a yɛrɛ ka u y'a yɛrɛ fana fo, sabula ko a ye bilasiralikan ɲɛnamaw d'u ma, bilasiralikan minnu b'a to sa u bɛna se ka baara kɛ don nataw la. Niger maa ɲɛmaa in, a ko sa ko min ye AES yɛrɛ sigira guwakulu minnu kan dɛ, k'o de y'u sinsinnan ye. O sinsinnan in tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw ka ŋunankan min lamɛnna, n'o y'a to nin sɔrɔdasi fanga ninnu sigilen don jamana ninnu saba ninnu kɔnɔna na bi. Ko min ye jamana ninnu ye, u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kelen kan, jamanaden kelen don, wa dakanw kɛla kelen ye. A ko ko n'i ye kow ta k'u jateminɛ, Mali, Burukina, Niger, ko fo ni maa min bɛ ko wɛrɛ ɲini, n'o tɛ ŋunanfanw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, yiriwaliw bɛ se ka kɛ kelen ye, baaraw bɛ se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa jamanadenw olu kanu na. Ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye sisan, k'u wulilen don k'u jɔ yaasa bɛn ni kelenya, cɛsiri ni kanbɛn, ale ni jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min, k'o sigi sen kan, yiriwali ko k'o fana sugu a la. A ko yiriwali ko in, k'o de ka gɛlɛn kosɛbɛ, sabula o kan ka sinsin bi jamana ninnu kɔnɔna na, dɔw bɛ ka kɛ nka belebele bɛ se ka fara a kan cogo min. Niger furancɛlabulon ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ ko baaraba minnu sera ka kɛ AES yɛrɛ kɔnɔna na, k'u y'u da don o la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Ala sɔnna a ma don nataw la, AES a yɛrɛ bɛna n'a tɔgɔla wasabulon sigi. A ko k'o ɲɛbila baaraw ko u y'olu kɛ Wagadugukaw fɛ yen septembre kalo tile 18 a n'a tile 19 tɛmɛnen in na, k'u nana sa ka na o sɛbɛn kɔni kɔnɔ kuma dɔw ɲɛfɔ Asimi ye, yaasa sɛbɛn in a bɛ tali kɛ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o ye baara min bɛ kɛ wasabulon ni ɲɔgɔn cɛ, u kan ka taa sira minnu fɛ ani sariyakisɛ minnu kan ka sigi. Sɛbɛn in kɔni u y'a di jamanakuntigi saba in ma, u k'u hakilina di a la. A ko ko ni Ala sɔnna a ma, décembre kalo nata in, sɛbɛn in a kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye ka tɛgɛnɔ bila yan AES ka lajɛ min kan ka kɛ Bamakɔ yan, n'o bɛna n'a to sa min ye AES ka furancɛla fangabulon in n'o bɛna na sigi. A ko fana ko min ye nin ko in ye, a bɛ ka kɛ waati min na, banbaanciwale ni juguya kɛbaaw fana b'u sɔn ko nka ko jamana saba in fana kɛlen don k'i fanga fara ɲɔgɔn kan, o wolomasiri tabaw fana k'olu fana bɛna na baara daminɛ. Min ye sɔrɔdasi ba bi ba du ba kɛmɛ ba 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 kɛmɛ duuru ye fala ye, ko o de bɛna na baara in sigi sen kan jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Min ye a ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don Nizɛrikaw fɛ, a kɛlɛdaga a bɛna na sigi yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛlɛkuntigi kan ka kɛ Burukinakaw ka maa mafalen ye sɔrɔdasi kunda. Mali, Burukina, Nizɛri bɛɛ lajɛlen cɛdenw u labɛnnen don ka ban ko kurunbonkarili baara fana na kɛ Bamakɔ yan. Min ye banki min bɛ yen n'o bɛna na sigi AES tɔgɔla fala ye, k'o fana kumaw kan ka kɛ Bamakɔ yan don nataw la, k'olu kɔni ye tulo kundani sɔrɔ, sabula jamanakuntigi a y'u sigi k'u lamɛn, u fana y'u fɛlaw f'a ye baara bɛ se ka kɛ cogo min, ko nin bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na, basigi ani lafiya u bɛ na cogo min na, banbaanciwale ni juguya kɛbaaw k'olu kɛlɛ AES ka bɔ AES dugukolo kan pewu, k'o de y'u ka laɲini ye. Fala ye, n'an bɔra audience dɔ la, an bɛ taa audience wɛrɛ la, min ye diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kofɔ, n'o ye assurance sociale ye fala ye, olu tun bɛ lajɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka diɲɛ seleke naani lajɛ, n'o o kɛra Kuala Lumpurkaw fɛ yen Malaisie. Maa min bɛ yen sa n'o ye anw ka CMSS ɲɛmaaba ye, directeur général Isaka Kone, ale taara sa ka bila farafinna an kelenna bolo an fanfɛ bolo taw olu ɲɛmaaya kɔnɔna na nin jɛkuluba in kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O la sa segilen ka na, médecin colonel Asa Bajalo, colonel major, ale y'a bisimila. U ka lajɛw kɛra cogo min na, baaraw kɛra cogo min na, a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ Asa Bajalo ye. Danaya min dara Mali kan ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na, a y'o fana fɔ. Ani maa minnu taara ɲɔgɔn fɛ sa farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen, n'o ye farafinna an fanfɛ bolow ye, olu ɲɛmaaw sɔnna sa k'a fɔ ko min ye association internationale sécurité sociale ye, a bolofara min bɛ an fanfɛ bolo fɛ, min ye Isaka Kone ye, ale ka sugandi jɛkulu in yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Suisikaw fɛ yen ma fala ye, o ye Genève ye. Ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali yɛrɛ ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ. Minisiri Asa Bajalo ale ta tɛmɛnen kɔfɛ OMS tɔgɔ la fala ye, baara in minisiri ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Isaka ma, k'a Kone jara sangaranka, ko baara kɛcogo k'a ɲɛna, k'a kɛra dannamaa ye bi, wa dɔ farala a ka danaya kan. Asa Bajalo ko ko nin jɔyɔrɔ in a bɛna n'a to Mali ye cogo min ɲɛ kosɛbɛ diɲɛ seleke naani bankun kan, min ye ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu olu kɔnɔna na. Wa fana ko min ye Isaka ye, maa min don a bɛ baara in ɲɛdɔn, wa a b'a dɔnkalakari, sabula CMSS yɛrɛ kɔnɔna na a ye min kɛ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ, ale kɔni ye CMSS yɛrɛ kɔnɔden ye koyi. Maa tɛ foyi ɲɛfɔ a ɲɛna bi dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na. Kuma tɛ maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, olu bɛ se ka bɛrɛbɛrɛ cogo min ka se k'u ka musakaw sɔrɔ cogo min, Mali y'o wanɛ ye. Asa Bajalo ko ko ale yɛrɛ dama filɛ nin ye ka ban ka taa jɛrɛ o kɛnɛ kan, ale t'o maa ye dɛ. Ale ka baara bɛɛ lajɛlen i ka taa min b'i kun ni kan cɛ i k'o fɔ, ko wa ko Isaka fana b'o sira de kan bi, ko wa k'a filɛ ka Mali jɔnjɔn yɛlɛ fo sanfɛ kosɛbɛ, ko a ka jɔyɔrɔ in k'a k'a cɛsiri k'a jija, fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen a k'olu sigi sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna o bɛ baara kɛ cogo min, o kuntilenna min bɛ a la ka dɔ fara o kan yaasa Mali yanga o bɛ se ka ɲɛ cogo min na nin jɛkulu in ale kɔnɔna na. Fatumata Macamu Kone ale ye sɛbɛn in a fa siri. Falaye ko ji jiginnen don Kulukoro dɛ. Aa baji k'a jiginnen don Kulukoro dɛ. Kulukoro maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jiko kɔlɔsili kɛ, u ko sa ko min ye santimɛtiri 559 ye, ko Kulukoro ji bɛ o de la bi. Salongo ta kun ye 634 ye, ko n'i y'o ta k'o jateminɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye santimɛtiri 70 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka don o don kunnafoni min bɛ kɛ sa u ka directeur régional fɛ, a y'a yira sa ko santimɛtiri 21 k'o de kɔni faralen don a kan ka tɛmɛ octobre kalo tɛmɛnen tile 3 la ka na s'a tile 5 ma. Ko wa ko ni Ala ma fɛn wɛrɛ kɔni kɛ, fo ni sanji nana walima ni barajiw dayɛlɛla, n'o tɛ ko ji in a bɛna jigin ka taa fɛ de, fɛn tɛna fara a kan. Falaye n'o y'a sɔrɔ olu ka ji jiginnen, aw ka dugulamaw n'o ye Bafulabɛkaw ye, olu ko k'olu ka ji yɛlɛlen don kosɛbɛ, wa min y'an ka sɛnɛfɛnw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen kun tunu pewu. Bakurufatakaw olu fɛ yen bi bi in na sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u nager ji la. Falaye o kɛra anw ɲɔgɔn na ye personne nager. Foro 20 ji y'olu kunu Bakurufatakaw fɛ yen, dugu min don ale yɛrɛ bɛ bafin dawolo la, Manantali o sira la. Manantali sira fana na Falaye min ye kabaw ye, malow, ɲɔw, bɛnɛw ni tigaw. Tiga kɔni kɔni man k'a fɔ k'ale b'i yɛrɛ ye nin, ale bɛ kisi ji ma nin yɔrɔ. Falaye tiga kaba k'i kun mɔ, nka tiga fana ko ji ye nin bɛɛ kun tunu. Falaye o kɔfɛ mɛri ale ko ko fo ni Ala faral'u kan dɛ, ko sinɔn ko n'u kɔni ka sɛnɛw tiɲɛnen de ye, k'olu yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko ji bɛna caya ka se nin waleya ma. Nka kɔsa in na Falaye e ko Manantali baraji ma bila de. Ɔhɔ, Manantali baraji bilara o kɔlɔlɔ o de filɛ nin ye olu ka nin ye, n'o kɛlen don ka ji kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa. Nka u bɛ k'a yira fana k'a fɔ ko a kɔni tiɲɛniw barika bonyana kosɛbɛ sɛnɛfɛnw ma, nka u bɛ dugawu kɛ sa ji ale bɛ se ka jigin cogo min na. An bɛ t'e fa fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Falaye kɔkan kibaruyaw an b'a daminɛ ni Burkina Faso ye. Burkina minisiri min bɛ u ka jamana kɔnɔ lakana kunna n'o ye Mahamadu Sana ye, ale ko sa ko nin kalo in tile 7 o tun tɛ kununko ye sa wa, k'u y'u bolo da sigana maa dɔ kan n'o ye baɲumankɛtɔn dɔ ye. Baɲumankɛtɔn in tɔgɔ ye ko Enzo. Enzo ko jaja olu bɛ ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen salo, min ye kibaruya fɛn bɛ wolomasiri tabaw ka ko kan, kɛlɛw mana kɛ, motow mana kɛ, maramafɛn girinman ni maramafɛn fɛgɛman ni maramafɛn sugufɛla fɛnɛ bɛ Burkinakaw bolo bi. Falaye min ye VDPw ye ka taa fara u ka sɔrɔdasiw kan, relevé GPS k'u b'a bɛɛ lajɛlen salo, k'u bɛ baara kɛ ni a ye. Dugu jukɔrɔ mugu min bɛ don ni kɛlɛw kɛra, tɛlɛw mana kɛ, maa minnu mana sa, maa hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen sa Burkina kɔnɔna na. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ko nin ye espionnage waleya yɛrɛ de ye. Burkinakaw ko k'olu ye lakɔlɔsili kɛ, olu tun ɲɛna ko min don, k'u y'a ye k'a fɔ min ye nin baɲumankɛtɔn ye n'o ye Enzo ye, ko a ye kibaruya fɛn fɛn sɔrɔ, a ye maa ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan, waleya fɛn fɛn kɛra, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ fɛn fɛn bɛ yen marabolow kɔnɔna na ni dugubaw kɔnɔna na ni kibaruya fɛn fɛn bɛ yen, k'a y'a bɛɛ lajɛlen salo k'a di u juguw ma dɛ. Wa ko Burkina u y'olu taw salo cogo min Falaye, ko Mali fana b'a la han. Burkinakaw ko ko nin kɔni ko fɛn o fɛn bɛ ka k'an ka jamanaw kɔnɔna na, ko ninnu bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo. Maa mafalen 8 u ye olu minɛ. Min ye Aminata Mariani ye ni ale bɛ Gisilakaw ka sigi la, ale min yɛrɛ ye baɲumankɛtɔn in ɲɛmaaba yɛrɛ ye, n'o o ye Maliden, Sɛnɛgalika don ani Faransika don, u ye ale minɛ. Min ye Musique Thomas ye, o y'u ka directeur de programme ye, u y'o fana minɛ. Maa dɔ bɛ yen o bɛ bɔ Mali la, u y'o minɛ. Min ye Tchèque, République tchèque, o maa fana dɔ b'a la. Min ye Burkina ka maa 4, directeur pays ale ni Faransi ka maa 1, olu bɛɛ lajɛlen bɛ maa 8 na minnu minɛna. Falaye k'u ye min minɛ u nɔ la, sɛbɛn minnu sɔrɔla, baɲumankɛtɔn in ko ko tiɲɛ tɛ han. K'olu bɛ baara kɛ ni nin ye ko yaasa ka se ka maaw dɛmɛ hinɛ ni dɛmɛ ta nasira fɛ, ko yaasa u bɛ se ka don u ka sɛbɛnw kɔnɔna na. Burukinabew ko ko wa k'olu y'a ye u juguw bolo, u y'a ye u juguw bolo, u y'a ye cogoya min na o m'u diya, ko baɲumankɛtɔn in ka sɛbɛn don, wa min a bugunnatigɛw bɛ a la, ko tiɲɛ don, u b'a fɔ k'u bɛ ka hinɛ kɛ ka dɛmɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Burukina kɔnɔna na, ko mun dun bɛ Mali o fana ta sɔrɔ a la, k'u ka olu dun tɛ baara kɛ yen, mun bɛ na ni nin kofa sugu ye, k'u ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Waleya in kɔni Burukinakaw ko ko maa minnu minɛlen filɛ nin ye fala ye, k'u tɛna n'u bila dɛ. Faransi sɛkili sabasiri a bɛ sen na sisan, k'u bɔra premier ministre la ko fo président yɛrɛ de ka wala sɛbɛn. Aa, u ko ten dɛ, premier ministre 3 kalo 2 kɔnɔna na fala ye, k'a yɛrɛ ka taa ten, ko dɔ kɛra. Nka bi dɔw fana b'a fɛ yen, olu b'a senkɔrɔma don don, olu ko sa ko a ka wasabulon ci ka kalata kura sigi sen kan. Bi kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa, maa 70 Faransikaw la, olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Macron yɛrɛ de ka taa. Fanga sinamatɔn dɔw kɔni, olu i b'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'i ka nimakara cogo don, olu ko ko Macron kana taa, nka a ka wasabulon ci k'a sigi kura ye. Fala ye Macron dun, ale kalekan ye nin ko ka premier ministre in to a nɔ na, ko ka gouvernement kura sigi kura ye. Nka min ye Faransi ye, a kɛlen don k'u ka jamana jɔ bi, sabula nin waati in na u bɛ ka juru min ta, o de ka ca ni ba ni a si ye. Jɛkulu min bɛ Faransikaw fɛ yen, n'o bɛ sɔrɔkɛlaw ka ko kunna, Patrick Martin, n'o ye MEDEF ye, ale tun kan ka taa lajɛ la, nka ko min ye Faransi degun min yɛrɛ b'a kɔnɔ bi fala ye, ko ni basigi mana ko a man ɲi, ko sabula u tun kan ka lajɛ mun kɛ, lajɛ in ale tɛ se ka kɛ k'a sababuya kɛ nin waleya gɛlɛman in ye. Israël ni Palestine, n'o y'a sɔrɔ ko bɛn bɛ ka ɲini, san 3 de filɛ nin ye kɛlɛ in bɛ sen na, bɛnkan min sɔrɔla yan'o ka lawaleya, ko min ye Égypte ye, ale kɔni bɛ wulikajɔ la Hamas maaw, o ni Israël bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na. Qatar ale fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa ko tasuma bɛ se ka faga cogo min na, yaasa min ye maaw ye, maa minnu bɛ yen bi olu bɛ se cogo min na ka bila. Ko nka ko min ye gɛlɛya in ye, Palestinikaw ma maa 66,000 ani maa kɛmɛ, maa 100, ko olu de kɔni ni tora ko in senfɛ. Min ye Gaza yɛrɛ kɔnɔna na, kɛmɛ kɛmɛ sarada la soba minnu bɛ yen, o 80 o de bɛɛ lajɛlen kɔni karila k'o t'olu fili k'olu bɛɛ lajɛlen bi. Hamas maaw y'a yira sa ko hali bi ko Israël bɛ ka bombardement kɛ, ko k'a sɔrɔ ko bɛn bɛ ka ɲini. Espagne ni Irlande, olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka maa minnu bɛ ninnu bolo fala ye, olu bɛ fɛ u ka bila, sabula olu y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko min ye Israël ye, a bɛ ka waleya min kɛ o man ɲi. N'olu ka mɔgɔw ma bila fala ye, k'u bɛ taa ni Israël ye cour pénale la, a bɛ yen ka ban o. Benjamin Netanyahu bɛ yen ka ban, a kana a yɛrɛ sɛgɛn. Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ la fala ye, États-Unis ko ko ni Ala ma jan kɛ k'a bɛna missile dɔ di Ukraine ma han, n'o ye Mikili Thomas Ke, k'u ka se ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye. Min ye Irisikaw ye, n'o ye Kremlin ye, a ko n'u y'o kɛ dɔrɔn ko kɛlɛ bɛ kurakuraya. Ko ni Amerikaw y'o kɛ, ko kɛlɛ bɛ taabolo kura ta fala ye. Min ye Irisi ye, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye drone caman ye, drone 100, Ukrainekaw ko u y'olu bɛɛ lajɛlen dasi k'o ba olu filenkolon ci. Irisikaw y'a yira fana fala ye, ko min ye nansaralakaw ye, n'o ye Européens ye, ko drone minnu bɛ ka dasi u fɛ yen, ko maa wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ, k'a bɛɛ y'ale Ukrainien kelenw de ye, k'olu de bɛ k'a waleya fana ta ka ɲɛsin u ma, k'u k'a ko ɲɛɲini hali bi. Min ye Dimitri Medvedev ye, n'a ye Irisi jamanakuntigi kɔrɔ ye, a ko sa ko Ukrainiens k'olu de kɔni bɛ bamanca waleyaw ta ka ɲɛsin bi nansarala jamanaw ma, ko ka sɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko Irisi don, ko a k'a daluya bɛ u bolo. Iran ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gazi min dogolen b'a fɛ yen fala ye, k'u ye gazi kura wɛrɛ sɔrɔ tuguni min ni kɔrɔlen tɛ kelen, ani petrɔli, k'a pipɔgɔden k'o de kɔni sɔrɔla u fɛ yen bi. Wa fana k'u bɛ Ala fo ka Ala barika da, nin réserve in k'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi jamana bolo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fala ye. Min ye Irankaw ye hali bi, u ka kiiri tigilamaw ye Faransika dɔ, Faransi Alimaɲika dɔ, ninnu ka nin ko ninnu, Faransika dɔ, Alimaɲika dɔ, maa kelen, han, fala ye, k'u y'o bila, a kun minɛna k'a fɔ ko espion de don, u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bilala k'a ɲini a ka jamana fɛ, u k'u jija sa Nations Unies bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, u k'olu labato. Union européenne jamanaw k'u ka bɔ kati gɛlɛya la, k'u ka fɛnw labato. Maa in kɔni ko Ala farala a kan, sinon ko n'i minɛna Iran wa, aa i bilatɔ man di dɛ, nka Ala farala ale kan, ale sera ka bila. Min ye Australikaw ye, olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila u ni Papouasie Nouvelle Guinée ni ɲɔgɔn cɛ, ka maramafɛn dɔw san sa. U y'a yira sa ko maramafɛnw kɔni ye ɲɛn'olu ma kosɛbɛ, u ni Chine ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ ale senfɛ kɔsa in na. Pakistan ale fana ye wulikajɔ kɛ sa ni pankuru ye, pankuru minnu bɛ yen bi, n'olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni Inde ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ la, ko o fana ye mago ɲɛ kosɛbɛ, n'o ye Chinois ye, ko olu y'olu feere olu ma. Venezuelakaw ni États-Unis fɔnkɔɲɔgɔnkɔ a barika bonyanen don ye kosɛbɛ. Min ye Américain ka Pentagone ye sa, k'a bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan ka ɲɛsin Venezuela ma. Venezuela jamanakuntigi, n'o ye Nicolas Maduro ye, ale kɔni y'a yira sa ko Américain ka banques k'olu de bɛ ka terrorisme ani drogue feerelaw olu kɔkɔrɔma don diɲɛ fan 14 fɛ, k'o dogolen tɛ maa la. Farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ, fala ye kafu ɲɛmaa ko ko maa kana jɔrɔ dɛ, ko Maroc Coupe d'Afrique ko a bɛna kɛ ka ɲɛ décembre kalo nata la, k'a tɛ bɔ a ma. Nin bɛ ka fɔ mun na? Sabula min ye kafu ye, ale yɛrɛ bonyanen tɛ kosɛbɛ FIFA kɔnɔ, fala ye. A na kɛ tulonja dɔ labɛntɔ don FIFA fɛ ani kafu. Ee fala ye, kafu kan ka min kɛ, i b'a dɔn a? Coupe d'Europe bɛ taa waati min, Copa America bɛ taa waati min, o fana ka Coupe d'Afrique ta o waati kelen. U ko ka kalan, n tɛ o tɛ bonya, o se tɛ aw ye. Aw bɛ fɛ aw ka tulonkɛ ka kɛ, ninnu tɛ aw jate, u t'aw lamɛn yɛrɛ. I b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'u bolo. Kafu président kɔni y'a kuma fɔ, fala ye. Ale bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la. N'Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ, sabula min ye Famara Berete, ale bɛ Sikasokaw fɛ yen. Triangle balafɔn hukumu kɔnɔna, an y'ale bila ka taa. N'a fana ye fɛn minnu sɔrɔ, a n'olu bila ka na an ma. U bɛ sira fɛ ka taa, an bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka u ɲuman se, Ala k'u ɲuman segin. Triangle balafɔn tako 9nan, Ala k'a timɛko ɲuman yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na. A k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17 36 45.